Mali kunnafoni.net lajɛbagaw an b'aw fo dante foli min na bi an bɛ kɛnɛ belebeleba dɔ kan n'o ye baro kɛnɛ ye baro kɛnɛ o ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ walasa k'a ka artistes ka vie an'u ka carrière musicale k'o kunnafoniya o la bi artiste denmisɛnnin dɔ b'an bolo n'o ye Charles Ɲare ye. Charles ye artiste ye denmisɛnnin don a y'a a kalan kɛ a dɔnniya b'a la fana b'a seko kɛ Mali musique la kosɛbɛ bi o de b'an bolo kɔrɔ Charles i ni wula. Nba ani wula somɔgɔw bɛ di. Reste bien. E bɛ se ka i présenter yan. Bon ne tɔgɔ Charles Abdoulaye Ɲare. Sisan Abdoulaye farala kan parce que je me suis converti à l'islam. Ah bon? Voilà. Donc maintenant c'est Charles Abdoulaye Ɲare. Charles Abdoulaye Ɲare. Voilà. Donc dit Oxygène. Oui. Voilà. Pierre Ɲare den don Ala ka hinɛ la. Sitan Kulibali den don Ala ka hinɛ la. Ka bɔ Kati Ntoniba. Voilà. Oh. Charles, i ko k'i converti la islam na pourquoi ce revirement? Bon, bamananw bɛ fɛn dɔ fɔ k'a b'i ŋɛɲɛ yɔrɔ min na i b'a siɲɛ de. O ye tiɲɛ ye. N t'a dɔn ne bɛ k'a faamu. Diinɛ bɛɛ ye diinɛ ye, diinɛ bɛɛ ka ɲi. Adamaden n'i dalen don min na o de y'i ka tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ ye. Comme on dit en bambara bɛɛ ka boli y'a ka biribiri ye. O ye tiɲɛ ye. Mais ne ni ye silamɛya kanu depuis n ka dɔgɔn. Donc en 2005 n yɛrɛ taara kuranɛ san n yɛrɛ ye ka to k'a kalan dɔɔni dɔɔni. Awɔ. Donc dɔɔni a nana dɔɔni ka na dɔɔni jusqu'à ce que un jour n nana ka na sogo. Sheriff Madani Aïdara la. Awɔ. Donc n sogora Aïdara la don min na même pas un mois n tɛgɛ tun b'a bolo sogo in de kɔnɔ a bɛ ka don avion kɔnɔ. O sogo kɔfɛ même pas 2 semaines n voyagera ka taa Burkina. N natɔ ka bɔ Burkina n sera frontière la. J'ai été appelé là-bas ko n ka taa mardi école la donc o de kɛra n ka tubabula taga daminɛ n voyagera o la ka taa 3 mois kɛ Europe. Ah bon. Kɔfɛ fana nana donc o y'a sɔrɔ n ma décision ta c'est en 2018. Don dɔ la fɛ n bɛ ka Aïdara ka wajulu lamɛn net kan. Awɔ. N tulo b'a la a bɛ k'a fɔ adamaden ni diɲɛ fɛn min ka di ye. Awɔ. I jija i ka kɛ a wana ye quoi. O ye tiɲɛ ye. J'ai dit que c'est vrai depuis ne ka dɔgɔn silamɛya kanu bɛ ne la. Mais n ma se ka décision ta ka don a la. Donc o kuma in de n dusu la mais c'est fait un jeudi soir. Oui. Le lendemain vendredi donc je me suis décidé ka taa misiri la. Awɔ. Karamɔgɔ Jabi fɛ yen nɔ ka taa tubi. Voilà. C'était un peu o kun ye n ka tubi nin t'a bɛɛ ye mais ni ala fitinin ko plateau ka kuma en grosso modo quoi. Voilà en grosso modo. OK, merci. Charles, an bɛ se ka dɔn i nana musique la cogo di? Bon ne nana musique la cogo min na comme on dit que le destin est fatal. I bɛ se k'a fɔ dakan b'a la ani ne ba kosɔn de ne nana musique la. Ah bon? Oui, dakan b'a la n ba b'a la. Ni n ko dakan mɔgɔ bɛ boli ka sanu ɲini i bɛ boli ka wari ɲini i bɛ boli ka fini ɲini mais adamaden dakan de b'i gɛn quoi. N'a kurila don min na a b'i ta i tɛgɛ ma. Et jamais tu ne pourras pas échapper. C'est vrai. Voilà mais n ba ka côté yɔrɔ jumɛn c'est pas ma maman qui n ba m'a fɔ n ɲɛna n ka dɔnkili da. Mais n ba hinɛ de kama n ye dɔnkili da. Mun na? Voilà. C'est-à-dire ne bangena tuma min na o y'a sɔrɔ fɛn tɛ ne fa bolo. Mon papa était déjà vieux. Et ma maman faisait du charbon pour nous nourrir. Ne ba tun bɛ charbon de tigɛ. A tun bɛ taa burusi de kungo de kɔnɔ o bɛ gunguru ni fɛnw bɔ ka na kɛ charbon de n'a mɔna. Notre village est à 7 km de Kati. An ka dugu ni Kati cɛ ye kilo 7 de. A dugu tɔgɔ? Toniba. Donc u bɛ charbon in de da sigi kɔnɔ k'a da bɔrɔ kɔnɔ ka taa feere Kati. O y'a sɔrɔ an bɛ permis sigili la n'a nana ni o ye a bɛ dumuni de san k'o de kɛ k'an balo don min na ni charbon ma san a tun bɛ charbon in de falen. A bɛ yala Kati kulu la surasimuso ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ charbon dɔ d'i ma i bɛ sɛnɛjalan d'a ma dakɔ a bɛ n'o de kɛ dakɔ ye an b'o de dun. Donc quand j'ai eu le DEF donc ne nana Kanku Musa la Dadabugu. Donc après mon admission au DEF je n'ai pas été orienté mais n nana Kanku Musa la comme candidat libre. Donc en 10e année Kanku Musa dayɛlɛli 10e 11e année Kanku Musa ouverture 100 ans anniversaire bɛnna ne ka 11e année ma. Donc du coup, je me dongli dernier matin, mais de devenir un chanteur, cela n'était pas mon objectif. Parce qu'en ce moment, mes ballons t'en étaient. Donc je voulais devenir un footballeur international, mais le destin n'a pas voulu. Dakar maçon quoi. Donc du coup, on t'aura au dongli dans de la thé. Quand on s'est ouverture de là,
école de ko ma ko Charles toi tu chantes à tout moment dans la classe ni be classe kono ni be cours kono mun été donc lo dan na chien kili donc j'ai dit que ta studio le worte ngo j'ai un ami bo dans soko donc o de ko ma entra studio là ni donc li follow min da no da kango musalla donc li follow I wila cheluko I sera chelunye lycée kanku musa e kera uma jigi bay voilà donc on a donc li donc di direction là proviseur de to di donc li ma ko donc li to ko ke im du kanku musa donc au 10e anniversaire donné ne tora scène de kan madame do na 5000 dinema tara paix à son âme abanga secrétaire là anga alma madame nana keme fladia histoire jo monsieur nana keme fladi anga irisu madame nana kana keme fladi école de nop me ko swadu on nana kana mo andou dia donc le tout ouais le tout ça fait kara wakelen keme rondre me mo andou o kara chef folo ne ka dinate ko ne ka war soro ngere woshi la sene bolin ko wala parce que j'ai cultivé la terre le lendemain de mawli de takata wakelen di mbamso ma village là c'est ce jour là né adhésion ta ka fon bay bon aujourd'hui il m'a décidé me donc dala pour qui bolo bo charbon tegela o de kama ki mam bakam a diana doni mais ni ma benye fota a famiala OK mais Charles am se ka doki il fourlendo mi fiancé lendo wa dom la go mi bi fiancé la mais mara civil ma ke folo OK ala ko do ira amina ya rabbi mais Charles am se ka do ye musique kalan oui nye musique kalan nya kala kenema nya kala classique no parce que une musique kene ma folo bon tora nous la fin sigilé comme tu es école abandonné un jour je me suis dit que Charles mo ni bi bien fait na dit ra ni ka don quoi oui oui et puis demain je serai appelé ka chef de famille oui mais ni ne tora temps c'est pas facile donc on a la bague de ke bague sur le mam na ni concours de ta conservatoire là donc après mon admission au concours d'entrée du conservatoire au conservatoire de Balafassé Kouyaté tara sans duru de ka musique kala donc mais je me suis spécialisé sur la voix voilà vous savez ouais la voix est un instrument la voix est un instrument la voix est un instrument si c'est un album joli bibolo sugula un album clé ne ke au bora en 2009 voilà bon après ça album bon manan kungolo la kosobe kalan de yato album bon dans la salle parce que album folo bora 2009 donc né dem bagi 2010 2011 ko wuru ta conservatoire là donc nga étude qui te permettre ngan kundo album ko nun koro ni adam ne doron abika kalango tien parce que école d'art nous flane a problème mais ina nous ni conservatoire nous ni bala peut-être foni clapement ou bien sinon ni école ka voyagité ni yɛrɛ ka contrat nana a bɛ don i ka kalan na quoi OK parce que mɔgɔ caman bɛ exclu ten mais anu t'a dɔn o tɛ kelen dɔw bɛ u bɛ gɛn ina la ou bien u bɛ gɛn conservatoire la c'est pas parce que connaissance tɛ u la ka ina kɛ ou bien ka conservatoire kɛ mais règle dɔw de bɛ yen ni e tora ka i yɛrɛ ka voyage kɛ k'i yɛrɛ ka contrat sɔrɔ donc sira fila tagabaga sen wagalen don excusez-moi du terme voilà c'est juste une façon de parler je vois voilà donc du coup comme vous ne permettez ka album kɛ o de nana n'a ye ne album ko kun to ye mais i bɛ se k'an hakili lajigi dɔɔni i ka o album fɔlɔ in na ni ala y'i kɛ waribatigi ye i ka fantanw sɔn ala bi barika ni ala y'i kɛ sanubatigi ye i ka fantanw lahinɛ ala bi barika ni ala y'i kɛ ngo tɔgɔbatigi ye i kana ka fakayada masa bi barika a ka dɔɔlu kɛ ngo waribatigi ye kana dɔɔlu kɛ sanubatigi ye a ka dɔɔlu kɛ ngo tɔgɔbatigi ye aw ma fɛn di daba ala ma jɔn bɛ ni da kan voilà chapeau merci mais an bɛ se ka dɔn sisan i ye gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ musique kɔnɔna na parce que a ma nɔgɔ surtout étant un jeune bon comme diɲɛ baara o baara a n'a nɔgɔya bɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ a n'a gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na n'a kanu b'i la voilà donc ni gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔ bon dɔnkili dali ye gɛlɛya dɔ ye dɔnkili yɛrɛ ɲinini ye gɛlɛya dɔ ye ayiwa ani fana gɛlɛya min yɛrɛ ko ye n sɔrɔ kosɛbɛ n ka musique kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ fantandenya
parce que musique kɛra fɛn dɔ de ye, nous sommes dans un monde moderne. Oui. An bɛ yɔrɔ min na bi na ni moyen t'i ye ka clip ɲɛnamaw kɛ, c'est à dire ni moyen t'i ye ka promo ɲɛnama k'i ka musique kan, ni moyen t'i ye k'i ka musique bila téléso ɲɛnamabaw la, c'est à dire i ka taga ɲɛ musique kɔnɔ a bɛ gɛlɛya, même si tu es bourré de talent, c'est à dire a ma nɔgɔn quoi, comme on dit ko basa judo no kan ni tori ye quoi. Donc n bɛ se k'a fɔ manque de moyen ne y'o de gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ fo kana se bi ma, parce que ne ka se bi ma n'a sɔrɔ moyen sugu dɔ tun bɛ ne ye, c'est à dire ni bien ni dɛmɛbaga sugu dɔ tun bɛ ne la, sisan tun b'a sɔrɔ n tɛmɛna nin kan kojugu. Donc i bɛ fɛ k'a fɔ ni si tu as tous les moyens à ta disposition, même si ni m'a bɛɛ tɛ au moins même 50% dɔrɔn, 50%, ni tun y'o sɔrɔ sisan tun b'a sɔrɔ Charles kɛra Charles ye quoi. N t'a dɔn n'a bɛ ka faamu. Oxygène, an bɛ se ka dɔn cogo di oxygène nana i tɔgɔ oxygène? Bon, oxygène oxy fɛn kɔrɔ fila de bɛ oxygène na ne bolo, mais a sɔrɔ cogo fɔlɔfɔlɔ a version fɔlɔfɔlɔ o sɔrɔla dɔn de fɛ, parce que quand j'étais petit tun bɛ dɔn kɛ kojugu. Ah bon? Voilà, an ka dugu la an ka génération na, bon n ɲɔgɔn dɔnkɛla sɔrɔ man di, fɛn bɛɛ a kun ci man di dɛ, non a tun ma nɔgɔn. Donc tellement tun bɛ dɔn kɛ o y'a sɔrɔ extra musica tun bɔlen don, yɔrɔ extra musica ye succès ba sɔrɔ Afrique ya sous région kɔnɔ, bon an ka denmisɛnninya bɛnna o de ma, an b'olu de dɔn. Donc Zaïre an tun b'o de dɔn kojugu. Extra musica la dɔ tun b'a la ko oxygène. Voilà, Oruga tun b'a la, voilà, mais Oruga ni oxygène de tun dɔnnen don kosɛbɛ. Ok. Donc tellement ne tun bɛ se lamagali la, i y'a ye Zaïre aw ka fɛn u b'u lamaga cogo min na tellement ne tun bɛ se o la. Donc i tun kɛra congolais ye sa? Non, fɛn bɛɛ. Donc denmisɛnninw commencera k'a tan kɔ n ka génération mɔgɔw, oxy dɔw yɛrɛ b'a fɔ oxa. Donc an nana to ten de, mais ne nana dɔnkilida de daminɛ, ne yɛrɛ nana kɛ oxygène ye. Pourquoi? Ne bɛ dɔnkili o dɔnkili da, t'a sɔrɔ hali ne bɛ dɔnkili da hali ni yɛlɛko b'a kɔnɔ, mais ladilikan b'a kɔnɔ quoi. O ye tiɲɛ. Conseil bɛ ne ka dɔnkili kɔnɔ, ne ka dɔnkili a bɛ mɔgɔw wele ka na bɛn ma, kelenya ma, balimaya ma, teriya ma, adamadenya ma, ani hinɛ ma, ani sabali ma. Donc a ne ma n ka dɔnkilila basé don conseil kan, ladilikan. Bon ni dun y'a ta k'a lajɛ, Bible fara kuranɛ k'a bɛɛ ko Ala k'o de an ka balo ale kumakan na quoi. Bon Ala kumakan bɛ hadamaden waju de. Comme ne yɛrɛ fana bɛ wajuli dɔɔni de kɛ n ka dɔnkili kɔnɔ, donc ne ko n ko je suis un oxygène de la musique malienne, parce que sans l'oxygène hadamaden tɛ se ka balo quoi. Fiɲɛ de bɛ mɔgɔninfin na balo. Donc ne fana bɛ mɔgɔw la balo nin kumakan ye. Donc o de kama n y'a kɛ oxygène ye quoi. Oxygène. Très fort. Donc i tun tɛ minɛ dɔnkili la dɔn na quoi. Non, ma nɔgɔn. I bɛ tila ka atalaku dɔɔni kɛ, an bɛ extra musica ka dɔnkili dɔ k'a la. Avec plaisir. I bɛ tila ka fasi dɔɔni bɔ ka jira an na. Ou bien i b'an bɛɛ dege. Non, ça ni cɛ. Mais ça ne sera dɔn dɔɔni ouais. Awɔ, Charles, an bɛ fɛ ka dɔn e b'i ka inspiration sɔrɔ à partir de quoi? Bon, ne ka inspiration a sɔrɔli sira ka ca. Ne bɛ inspiration sɔrɔ kan to sunɔgɔ la, n b'a sɔrɔ kan to moto kan, n b'a sɔrɔ kan to mobili boli la, n b'a sɔrɔ kan to boîte kɔnɔ, n b'a sɔrɔ fana hali ne bɛ miiri famille la, problème familial ka ca, société ka ca, actualité ko quoi, ne ka inspiration bɛ na sira caman de fɛ. Voilà. Ok. Sisan an bɛ se k'a dɔn Charles. Oui. Ni i yɛrɛ ɲuman ni moins 50% bɛɛ tun bɛ e ye sisan, comme i ko ko i ka perspective d'avenir de i ka dɔnkili kuraw bɛ sira la ka na. Kosɛbɛ. An bɛ se ka i bɛ se ka avant goût dɔɔni k'an ye, ou bien c'est une surprise? Lɔngɔlɔ gundo bɛ kasi dunuya tigɛ la, ne dun ko gundo bɛ kasi dunuya, bi maaw ye gundo de kɛ dabara la koyi, ka sɔrɔ gundo don ɲɔgɔn kɔnɔna ko tɛ. Lɔngɔlɔ gundo bɛ kasi dunuya tigɛ la, ne ko gundo bɛ kasi dunuya, bi maaw ye gundo de kɛ dabara la koyi, ka sɔrɔ gundo don ɲɔgɔn kɔnɔna ko tɛ. N ko teri ma fila kɛlɛla don dɔ la ne ɲɛna, gundo kasira. Dena ba kɛlɛla don dɔ la Charles ɲɛna, gundo nana. Cɛna muso kɛlɛla don dɔ la ne ɲɛna, gundo kasira. O la n teri Musa Togo la, an k'an kɔlɔsi mɔgɔ la, mɔgɔ ma ɲi. Merci. I ɲare. Voilà. Charles, n'i bɛ fɛ ka ladilikan di denmisɛnninw ma sisan, la i yɛrɛ ye denmisɛnnin ye. Kosɛbɛ. Bi musique, musicalement parlant, Mali musique, pour ne pas dire que
c'est un peu du hip-hop quoi. Et de se ka ladilikan jumɛn de di denmisɛnninw ma minnu bɛ ka don musique la minnu bɛ fɛ ka don minnu ka souhait ye ni kɔrɔbayala n bɛ musique n bɛ kɛ ni karisa ye n bɛ kɛ karisa ye i bɛ fɛ ka ladilikan jumɛn di olu ma pour que olu ka a ka diya olu ye kosɛbɛ kosɛbɛ ka musique embrasser. Tu sais nin kuma in jaabi ka gɛlɛn mais je suis obligé ka kuma. Awɔ. Parce que ni mɔgɔ ye nin ɲininkara f'i ka dɔɔnin fɔ. O ye tiɲɛ. C'est-à-dire n'i ye nin kuma in fɔ a nin question in n'i y'a jaabi n'i ko i b'a jaabi yɛrɛ yɛrɛ di tuma dɔw la. Bon ni mɔgɔ m'a faamu o b'i bila ɲɛngoya minɛn kɔnɔ quoi. Parce que i b'a dɔn Mali kuma ka gɛlɛn. A ma nɔgɔn. N'i ye tiɲɛ fɔ Mali kɔnɔ dɔrɔn. N'u m'a fɔ komi e ma kɛ tan. Awɔ. Komi e yɛrɛ ma nin sɔrɔ. Awɔ. O de kama e y'a fɔ tan. C'est-à-dire ne bɛ se ka min fɔ denmisɛnninw ɲɛna dɔrɔn. C'est-à-dire hali natabaliya yɛrɛ ye nata dɔ ye quoi. O ye tiɲɛ. Mais u ka bɔ nata minɛn kɔnɔ natabaliya o ye nata dɔ ye. Mais natabaliya nata ka fisa ni nata yɛrɛ nata ye quoi. Ah. N t'a dɔn n'i bɛ ka kuma in faamu. N y'a faamuya. C'est-à-dire ni ko an ka bɔ nata minɛn kɔnɔ. Awɔ. Diɲɛ nata de ye adamadenw bila kulankolon-kɛw ni kumalankolon fɔ la. C'est vrai. Anw bɛ ka musique min kɛ ne ye ka question ta ka fan faamu. Anw bi denw bɛ ka musique min kɛ carrière t'a la. Oui. An ka musique a succès mɛnenba ni min ye 100 ans sɔrɔ a la o y'i diya. Oui. N'ala dun ye si di mɔgɔninfin ma i b'i ka diɲɛlatigɛ bɛɛ k'a kɔnɔ. Par exemple je te donne tout un exemple corollaire. Manu Dibango filɛ nin ye Camerounais a sara san 86 ni san 6 Paix à son âme. Paix à son âme Ala ka hinɛ a la. Mais a ka carrière bɛɛ kɛ k'a ban a ye musique ɲɛnamaw de kɛ quoi. O ye tiɲɛ. N'i ye Tumani Jabatew ta k'u lajɛ ka Salif Keitaw ta k'u lajɛ Umu Sangare n'u ka musique ta k'u lajɛ. C'est à dire hali n'i ye Tumani Jabate ni Umu Sangare ni Salif Keita ninnu n'i y'u lawuli u san 90 k'u ka dɔnkili jouer i tɛ tigɛ u la quoi. Mais an bi denmisɛnninw bɛ dɔnkili min da. C'est à dire à l'âge de 50 ans 55 à 60 ans i yɛrɛ bɛ commencer ka maloya i yɛrɛ ma quoi. Mɔgɔ t'a f'i ye yɛrɛ. C'est à dire hali n'a fɔra i ɲɛna ko karisa k'i bɛ se ka na ni dɔnkili da an ye tuguni yan l'âge ne te permet i yɛrɛ bɛ maloya dali la quoi. Donc an bɛ musique min kɛ an ka sa musique bɛɛ ye k'a kɛ sansan ka fɛn sɔrɔ sansan ka tɔgɔ sɔrɔ sansan ka jama sɔrɔ sansan et sansan fana a banna. O kɔni. Donc mais nata de bɛ nin adamaden se nin bɛɛ ma quoi. N'an bɔra nata yɛrɛ yɛrɛ kɔnɔ ka baara kɛ baara min carrière b'a la baara min ni si b'a la baara min bonya b'a kɔnɔ baara min ladamu b'a kɔnɔ o de si ka ca quoi. O ye tiɲɛ. Voilà. O ye tiɲɛ. Donc ne bɛ se o conseil d'u ma u kana kɛ wari ka jɔn ye quoi. Ni wari diyara mɔgɔ ye kojugu i tɛ se ka ko ɲɛnama kɛ quoi. O ye tiɲɛ. Salif Keita ninnu filɛ n'i y'u ye musique ɲɛnamaw kɛ ils ont accepté de galérer. C'est vrai. Parce que yɔrɔ n'a fɔra ko dɔnkilidala sɛgɛnna dɔnkilidala ka sɛgɛn bɛɛ tɛ ko fɛn ye c'est à dire ni Umu Sangare ninnu ye min kɛ ka sɔrɔ u ma miliyɔn dun daminɛ musique kɔnɔ c'est trop ye. C'est trop oui c'est trop. Umu Sangare ninnu Salif Keitaw ni Tumani Jabatew n'i y'u ɲininka bi u ye temps min kɛ musique kɔnɔ ka sɔrɔ u tɛ dɛrɛmɛ kɛ dɛrɛmɛ ye. N'i y'o datura anw san denmisɛnninw na anw presselen don o ma. Donc an tɛ se k'olu ka baara in ɲɔgɔnna kɛ tugun quoi. Voilà donc mais ne bɛ conseil min di ɲɔgɔnnaw ma wari ka di c'est vrai mais an k'a lajɛ anw de ye Mali avenir ye quoi. Ni anw ma ɲɛ dɔrɔn Mali tɛ yen yɛrɛ. An k'a lajɛ an ka bɔ minɛn dɔ kɔnɔ an ka na réalité minɛn kɔnɔ quoi. Voilà. Merci. La jeunesse, merci la jeunesse malienne. An kan ka musique la il faut que an ka conscience ta. Parce que musique dɔw bɛ yen souvent i tɛ se k'a lamɛn maakɔrɔbaw ɲɛna. Tu sais n bɛna fɛn dɔ f'i ye n'i ye diɲɛ tiɲɛ bɔ artiste la tɔ b'a dɛn. C'est vrai. Diɲɛ tiɲɛnen don bi foyi n'i ye diɲɛ tiɲɛnen don bi adamaden bɛɛ n'a jɔyɔrɔ de don diɲɛ kɔnɔ. Bɛɛ n'a ka rôle de don. N'i ye anw artistes bɔ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ tiɲɛni na bi ka jeliw bɔ a la. Mɔgɔw ka hakɛ to dɛ kuma n'a fɔ cogo n'i ye artistes ni jeliw bɔ diɲɛ tiɲɛni na bi a tɔ b'a dɛn. A ma nɔgɔ mais donc halisa aw minnu ye denmisɛnninw ye aw de kan ka prise de conscience kɛ sisan k'a jate minɛ an b'a kɛ cogo di. Il faut toujours conseiller dans la musique. Effectivement. Donc Charles an ɲinana détail dɔ kɔ est-ce que an bɛ se ka Charles si hakɛya dɔn si ça ne pose pas un problème. Bon. Parce que avec ni ladilikanba ninnu on peut dire que bon Charles n si fɔli man di n ye kosɛbɛ. Problème t'a mais n bɛ se ka fɛn min kɔni f'i ye. Oui à peu Charles près. je suis dans les trentaines. Ah oui. Voilà. Donc i tilala école la pewu. N tilala école la fo n bɛ fonction na sisan n ye baara sɔrɔ. Ah mais tu m'as yɔrɔnin fɔ an ye. Ouais bon comme question ça va venir maintenant après n tilalen école la. Donc ne soutenu là le 10 août 2016. Le 11 j'ai été en Europe. J'ai passé par l'Allemagne, après l'Allemagne j'ai été au Danemark. Donc après Danemark j'ai été en France. Donc j'ai fait donc une seconde. Wow. Donc en 2017 j'ai été au Burkina. Oui.
suivre une formation. Donc de retour en 2018, ni concours de la collectivité concours. Donc maintenant je suis un enseignant. J'enseigne la musique au lycée. Voilà, j'enseigne la musique au lycée. Je suis un professeur de musique au lycée public de Sanan-Koroba. Voilà, le lycée est en cours de construction. Mais pour le moment, donc voilà, comme maintenant on est à grève. Ça c'est félicitations. Merci. Mais la musique ni donc les dani et kalanke amandoro. Mais est-ce que c'est ka flabe jongle nyona? Merci ninjara ko jugo. Mena fɛn dɔ f'i ye ne nana sigi i m'a ye n ko n ka kuma kɔnɔ sisan ko carrière bɛ fɛn min na hadamaden k'o ɲɛɲini musique wari ka di ne bɛ taa fonction na tuma min na o y'a sɔrɔ n bɛ sumu de kɛ chaque dimanche ne ma don ni wari ye n si so kɔnɔ a ka ca non mais n nana sigi de ka miiri tiɲɛ don j'étais sollicité par les femmes. Muso bɛ n wele Charles an ka sumu kɛ n'a kɛ tan denkundi ni kiriti kana taa est-ce que laban bɛ nin na retraite t'a la question ɲuman ba i y'a faamuya ala ma kisira bana bɛ bana na n'o y'i sɔrɔ k'i to a kɔnɔ don min na mɔgɔw mago b'i la don min na n'i ka kɛnɛ de u mago bɛ i kɛnɛman de la mais n'i man kɛnɛ jɔn bɛ t'i banabaatɔ ta k'i sigi u ka sumu kɛnɛ kan mais en tant que fonctionnaire fonction dɔrɔn ka bɔ a la artiste n'i bɛ baara wɛrɛ la kɛrɛfɛ musique ɲɛna o musique ma ɲɛ o c'est à dire jigiya dɔ b'i la quoi bolo minɛ yɔrɔ wɛrɛ b'i la min tɛ musique ɲɛ quoi n ye sigi de ka miiri n ko c'est à dire ni i banana par exemple ne sen karila en 2017 ne ka sen kari kɔnɔ ne ye san 1 ni kɔ de kɛ n genou de kun don genou problème ma nɔgɔ ne ye san 1 ni kɔ de kɛ n sigilen don n'a bɔra i ka bana wagatinin na i dɔnbaga minnu bɛna ka na i b'i si kɛ i ka so i tɛ mɔgɔ i sɔrɔ min bɛna ka na wari di sigilen ma k'i ka di n ye i bɛ k'a faamu c'est à dire karisa i ka di n ye i nafa ko don dɛ ni nafa in banna don min na dɔrɔn i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ jama fɛn bɛ k'o bɛɛ bɛ taa mais ni dun bɛ baara wɛrɛ la bololaminɛ wɛrɛ fɛn wɛrɛ b'i bolo c'est à dire mɔgɔw nana mɔgɔw mana o fɛn in y'i jigi ye quoi donc o de kama ne y'a ɲini ka fonction ɲini ka ko wɛrɛ kɛ musique kɛrɛfɛ parce que pour moi l'art c'est un travail de plaisir n'a ɲɛna i bolo de a bɛ kɛ baara ye mais n'a ma ɲɛ i bolo a tɛ kɛ baara ye dɛ e ma ye mɔgɔ bɛ tɔgɔ sɔrɔ art kɔnɔ ka fɛn bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ ka du jɔ ka miiri ka tila ka du in feere k'i yɛrɛ furakɛ n t'a dɔn n'i y'o kaw ye o caman bɛ yen i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ mais i ka carrière artiste a bɛ tila ka jɔ i y'ale du minnu jɔ i bɛ tila k'o du feere ka kɛ k'i yɛrɛ furakɛ donc il y a tout ça o de ne poussé ka baara ɲini quoi donc mais baara in tɛ n ka musique tiɲɛ n bolo parce que je suis un professeur de musique donc je suis libre de faire sortir mes albums o de la n y'a f'i ɲɛna hali sisan n bɛ album kura k'o labɛnw na donc a tɛ n ka musique tiɲɛ n bolo n'a ɲɛna c'est ça album kura in na il y a combien de titres bon n b'a baara kan mais a ma jɔ fɔlɔ n yɛrɛ ta ma k'a fɔ n b'a fɛ ka jɔ 8 titres 10 titres 12 titres o ma na n kunkolo la fɔlɔ n b'a fɛ k'a kɛ fɔ ka taa fɔ ko n y'a jɔ yɔrɔ min na quoi voilà ok n y'a faamuya Charles est-ce que an commencera an ka émission kuncɛ yɔrɔ la an bɛ fɛ k'a ɲini fɛ n'i bɛ se ka dɔnkilini dɔɔni atalaku dɔɔni k'an ye musique dɔɔni d'an ye pour que an ka a kuncɛ n'o ye d'accord mon trouble l'heure la Monturu bila leri la Mali kunnafoni a y'a bila eri la Monturu bila leri la Monturu bila leri la Mali kunnafoni Monturu bila leri la TV kunnafoni a y'a bila eri la Aritisilu bolo alo sarata mbolo Charlie nyare na plateau kan ala bonya diara ye Johnny kunandi fika fo sababu nywa awa barika awa toko goyara mogo minye karabiko awa toko kadi alai Mali kunnafoni aya barika artiste luye tigere ka fo nyama luye Charlie nyare dumbe foli ka uye kundume foli ka uye technicien kulu jama ka fo cameraman jama be fo nyamogo so jama be fo aya barika kanune la aya barika bonya de la bonya di hara sitan di ngai abarika koningo awato kelebani alamani
mina korofo mogolu ɲɛna i ma ye hali ni ala kun ye den min da ta tiɲɛ kama n'i den tɔgɔ daminɛ kɛ a ye tiɲɛni ma bɔ ala bolo n'a ye ɲininka mun na n b'a kɔrɔ fɔ aw ye aw tɔgɔ ka di ala ye dɛ a ye ɲininka mun na i ma ye ni min kɛra silamɛ ye ni min kɛra chrétien ye bɛɛ bɛ seli ala kan ala tɔgɔ daminɛ ye a ye n'i kɛra silamɛ ye ni selila ala ye ka sun ala ye n'i bɛ taa hiji kɛyɔrɔ la i bɛ taa aéroport la o tɔgɔ daminɛ ye a ye i bɛ don avion kɔnɔ o fana tɔgɔ daminɛ ye a ye n'i sera Makan i bɛ taa Arafa o tɔgɔ daminɛ ye a ye i bɛ taa alikaba munumunu ni fana tɔgɔ daminɛ ye a ye i bɛ seli Seyibani Mamadu kaburu kan sallallahu wasalama kira Mamadu a wolofa a tɔgɔ ye Abdulayi o tɔgɔ daminɛ ye a ye kira Mamadu a woloba a tɔgɔ ye Aminata o tɔgɔ daminɛ ye a ye kira Mamadu a furumuso a tɔgɔ ye Aisha o tɔgɔ daminɛ ye a ye jamana min ka di ni diɲɛ jamana bɛɛ ye o ye Ameriki ye o fana tɔgɔ daminɛ ye a ye n'i kɛra farajɛ ye n'i kɛra farafin ye bɛɛ bɔra an fa dama n'an bɛɛ ba aw la diɲɛ den fɔlɔ tɔgɔ daminɛ ye a ye wa kamalen wɔɔrɔ mana jarabi Hawa tɔgɔ la ni su sera 0 heure ma i bɛ H bɔ Hawa la n'a sera 0 heure 30 ma i bɛ W bɔ a la a tɔ bɛ to A fila ye kamalen wɔɔrɔ dalen b'i kan tɔgɔ haa bravo. Merci beaucoup vraiment. Merci. M'aw fo k'aw barikada. Awɔ. Merci infiniment. Merci. Ala k'aw bolo mɛn baara la. Amina. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina. Voilà, Ala ka baara taa ɲɛ. Amina. Merci beaucoup. Merci. An bɔra k'an ka artiste lamɛn n'o ye Charles Ɲare. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ toujours an tun bɛ Mali kunnafoni.net de kan. Émission min tun don n'o ye baro kɛnɛ ye. A émission in ta ko fɔlɔ de ye nin ye. An b'a fɔ ye an ka jɛ ka dugawu kɛ artiste Charles Ɲare. A k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.